DMS-TV jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ani tanu di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ aw ka temps ta kan an lajɛ pour que an bɛ ka kunnafoni minnu di aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogoya min na ka yira la dɔgɔkun an Aziz bi ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamugana n'an ma wele DMS-TV ka walanbolo o kun ye pour que an bɛ se ka kalan an ka kan na cogoya min na faamuyaliw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ka to aw sigiyɔrɔ la o hukumu kɔnɔ ni kunnafoni fana minnu nana jamana kɔnɔ ou bien koba minnu bɛ jamana kɔnɔ an bɛ na ni olu ye pour que ka se ka walawalali ko la cogoya min na pour que aw bɛ se ka o fana faamuya cogoya min na bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni i n'a fɔ an ka jamukan tɛmɛlen na an ye an bɛ constitution kɔnɔ an y'a essayer ka constitution ka pour que ka se ka walawala bamanankan na cogoya min na aw bɛ se k'o faamuya cogoya min na anw y'a essayer fo ka na se président ka yɔrɔ ma mais an y'a yira la o émission jamukan laban na ko a tɔ an bɛna di aw ma tuguni aw ka cɛsiri kama a n'a ka danaya kama bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni a tɔ an bɛna continuer n'a ye pour que aw bɛ se ka aw faamuya cogoya min na Aziz Nula. Ba anche Baste ngoni baste ame ba comme jamkan don labana anya fo amase ka befo anya yira ka fo ko jamkan fla jamkan natala amina essayer ka to duma pour que famiyolu bi se ka ko la coga mina an fana sigi kunyo pour que olu fana bi se ka famiyolu sɔrɔ o la coga mina sonu chena sɔrɔ ni bi se ka daburunya dama di lajɛ bɔgɔ fana ma bon an be bela jelen fo folo abina fa antu ya fo cogo mina ngo constitution na le notre bukan de la an wan bi se ka dala mine fa ka ona komi faso kan na komi an fana ka kɛlɛ o ye mɔgɔw ka se ka faamuya walasa ka don bɛna taa kala ta fɛn min ye o la constitution tɛmɛlen kɔfɛ an kan ka dɔn an kan ka ɲɛsin yɔrɔ min ma an y'a f'i ye ko ni constitution tɛmɛna sariya bɛ taa k'an ka kan bila ba la baara cogo min na donc ni constitution tɛmɛna dɔrɔn an b'an ɲɛsin a ma mais n'i t'o kɔrɔ dɔn a la dun a ka gɛlɛn n'i ye jɔnya ko kuma mɛn yɔrɔ min na f'i k'a dɔn de ko constitution kura ko jɔnya tɛ bɛn donc voilà f'a ka ɲɛfɔ a ka faamuya de bɛɛ k'i yɛrɛ ye jamanadenya la voilà o laɲini de kɔnɔ donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka ja ninnu cari u ka cari kosɛbɛ an mago b'o la parce que constitution carili de bɛ senna sisan wa a campagne de bɛna daminɛ mɔgɔ minnu b'a fɛ ani minnu t'a fɛ bɛɛ bɛna défendre ta fan de mais an kɔni ta ye k'a kalan k'a ɲɛfɔ de a ka faamuya fɔlɔ voilà ok comme anw y'a bila président ka yɔrɔ la donc an y'a fɔ n'an ɲɔgɔn sɔrɔ yan an b'a daminɛ bakuruma min dalen don kan pour que u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la n'an bɛ se ka taa n'o ye pour que an n'an lajɛbagaw ka se ka faamuyali kɛ bon o yɔrɔ la président ka yɔrɔ kɔfɛ o kumana gouvernement kan ko gouvernement ale gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o ye ministre fɔlɔ ye ani ministre tɔw tɛ wa ko sariya de bɛna ta min bɛ sariya kisɛ 75 n'o article 75 o de bɛ kuma gouvernement ni ministrew kan donc u hakɛya ye min ye ko sariya bɛna ta k'u hakɛya fɔ n'a sɔrɔ gouvernement a kan ka kɛ ministre 30 de ou bien ministre 25 ou bien ministre 10 ou bien ministre 7 n'a kan ka kɛ o de sariya dɔ de bɛna ta fɔlɔ ko o ɲɛfɔ n'o ye walawalali kɛ sariya ye ko gouvernement comme an ko jamana bɛ mara ni fɛɛrɛ min ye ko président de bɛ o jaratigɛ ɔ gouvernement de fana bɛ président ka o jamana mara fɛɛrɛ gouvernement de fana bɛ o kɛ k'o ɲɛ parce que gouvernement ta kun ye ka président dɛmɛ a ka baara de la donc ko premier ministre k'ale de gouvernement ɲɛmɔgɔ ye o la ale de bɛ jamana bɛ mara ni fɛɛrɛ min ye ale de ye o fɛɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye ale de fana bɛ o la waleya ka ɲɛ kosɛbɛ k'a bɛ se k'a ka baara dɔ fana kalifa ministre tɔw la bon ni ministre ka arabani bɛ yen n'u ka ɲɔgɔn ye ko a bɛ ɲamaɲama premier ministre yamaruyalen don a ka ye o kɛnɛ fana kan ani ni ɲɔgɔn ye minnu bɛ kɛ jamana ka lakana ko kan ani jamana kumabɔli kan premier ministre sen kan ka ye olu fana na voilà ko gouvernement olu fana ni président olu de ko tigi fana ye président ɲɛma parce que président ko ne bɛ fɛ ka jamana ka mara tan ɔ ne ye aw ta aw de ko k'aw bɛ se donc n'aw de ko k'aw bɛ se aw bɛ fɛn de fɔ ne fana bɛ min faamuya donc n'a dafiri la ou bien n'a ma dafiri président n'a ka gouvernement nɔ don wa gouvernement fana sen b'o la donc ko n'u sugandira tile 30 o sugandilen kɔfɛ tile 30 maintenant n'u kɛra ministre ye le premier le 30 ou bien le premier wɛrɛ fɛn o fɛn b'u bolo u b'o bɛɛ kɛ sɛbɛn i n'a fɔ président y'a kɛ cogo min na ka taa da musaka bolo ɲɛkɔrɔ cak wa san o san o fɛnw fana bɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ o ma fɛn suɲɛ ka d'a kan o tɛ voilà ko cour des comptes ɲɛmɔgɔ fana a bɛ jamanadenw la kunnafoni o wale ninnu kan voilà maintenant ko premier ministre ko ale de bɛ gouvernement ka fɛɛrɛ a bɛ to o yira assemblée ani
Sénat ɲɛkɔrɔ président ka discours kɔfɛ voilà tile 30 parce que san o san président bɛ jamana mara ni fɛɛrɛ min ye président bɛ t'i jɔ assemblée ni Sénat ɲɛkɔrɔ k'o fɔ san o san awɔ ani ni n'a ko sisan ko n bɛ nin hakɛya ta baara la n bɛ nin hakɛya kɛ tan n bɛ nin sira hakɛya da n'a y'o fɔ a bɛ na n'o ye n tun ko n bɛ sira 200 da n sera ka sira 150 de da a kɛra tantɔ nin sira in nin sira in nin sira in nin sira in a dala nin baara kɔnɔ a musaka bɛra a b'o bɛɛ ɲɛfɔ an bɛ fɛ ka nin de kɛ a b'o bɛɛ ɲɛfɔ o kɔfɛ olu bɛ labaara ni fɛɛrɛ min ye tile 30 président ta discours kɔfɛ gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o ye premier ministre ye ale fana bɛ o fɛnw ta k'o ɲɛfɔ mɔgɔ ninnu fɛngɛ so fila ninnu ɲɛnɛ donc ale fana bɛ ɲɛfɔli kɛ olu ɲɛnɛ n'i kɛra ministre ye ani baara wɛrɛ foyi si tɛ bɛn bilen awɔ ani député a baara tɛ bɛn n'i kɛ maître de n'i k'i nomera k'i ka ministre o i ka maîtriya bannen n'a sɔrɔ i ye maire de n'i kɛra ministre o i ka maire bannen n'i ye ministre ye i tɛ se ka kɛ député n'i ye ministre de i tɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la n'i ye militaire n'i kɛra ministre mais i tɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la voilà ani baara wɛrɛ foyi si tɛ bɛn bilen voilà bon ni foroba baara foyi tɛ bɛn n'i kɛra ministre ye i tɛ se ka to ministeriya la ka tila ka kɛ fonction publique directeur i tɛ se ka to ministeriya ka kɛ EDM directeur o tɛ bɛn bilen voilà bon o y'a yira k'a fɔ ko ni ministre ninnu ye fɛn kɛ fɛn minnu tɛ bɛn n'o ye sariya sɔsɔw ye u ka baara kɔnɔna na bon ko kiiri bɛ se ka wuli u nɔfɛ a bɛ kɛ ni sariya kɔnɔna fana ye voilà bon o kɔfɛ o kumana administration kan n'o y'an ka baarakɛyɔrɔw ye o y'a yira olu kan ka baara kɛ jɛlenya kan o man kan tɛ ka dɛmɛ fan dɔ fɛ ka fan dɔ bila o kan k'u janto kosɛbɛ adamadenw ka adamadenya lafasali la ani démocratie lafasali la voilà donc kan ka baara kɛ tilennenya ni fɛnw kan o de fɔlen don fɛn camanba fɔlen tɛ olu ta kan ten voilà an bɛ tɛmɛ an bɛ na forces armées et de sécurité n'o y'an ka finitigilakaw ye ko finitigiw ani lakana tigilamɔgɔw k'olu bɛ yen ka jamana kuma bɔ a ka jamanaya la ani ka adamadenw n'u bolominɛw k'olu lakana ani ka bɛn k'o sabati foroba kɛnɛw kan min bɛ kɛ sariya kɔnɔna na ko baara fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ yiriwa la na nafoloko sɔrɔko sira kan sigidako sira kan seko ni dɔnko sira kan ani jamana yɛrɛ na a fantan naani bɛɛ lakanali la k'u k'u sen don o baara ninnu na k'a ka dɔn k'a fɔ ko finitigilaka ninnu k'olu bɛ faso ka baara de la wa ko faso taw de don u sen tɛ politiki ko la wa ni politiki mɔgɔ min ye se sɔrɔ campagne na u b'o tigilamɔgɔ de ka bila la ko sɔrɔsi ninnu tɛ se ka bila baara foyi la walima basigi foyi la foroba kɛnɛw kan n'a sɔrɔ sariya ma min fɔ wa ko finitigi ninnu k'u bɛ se k'u sen don kɔkanciw la minnu bɛ bɛn sabati o de la ka kɛlɛ to Rwanda MINUSMA ONU tun ye Mali a ɲini Mali fɛ a ka sɔrɔsi dɔw di Mali tun y'a ka gardiw ka contingent dɔw di ka taa ani compagnie para mɔgɔw olu tun ta u bɛ se k'u sen don olu fana na wa ko jamana fana kan k'i janto kosɛbɛ ka sɔrɔsi ninnu bila u ka lahala jɛlenw kɔnɔ u sekow la walasa u ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ ka minɛn san ka d'u ma walasa baara latigɛlenw baara labɛnnen don olu ka se ka latigɛ ka ɲɛ o kɔfɛ halisa tilayɔrɔ fɔlɔ bakuruba 4nan an bɛ don assemblée kɔnɔ kumabulon voilà yɛlɛma caman kɛra yen kumabulon o y'a yira ko fɔlɔ assemblée de kun don nka k'a bɔra assemblée la a kɛra kumabulon ye n'o ye parlement ye o fana misali taara Faransi ta de kan Faransi ta de bɛ wele ko parlement assemblée n'o ye cour basse ani la haute cour n'o ye Sénat ye ɲɛ b'a la a jɔcogo yɛrɛ la Sénat cour kundama ka jan ka tɛmɛ assemblée kan Faransi an ka mɔgɔw fana ye a ta Faransi de fɛ o tɛ ko kumabulon k'olu de bɛ sariyaw jateminɛ min kan ka ta min ɲɛ ani ka jamana marali fɛɛrɛ k'o kiimɛ n'o ye évaluation ye k'a lajɛ n'a kɛcogo ka ɲi wa n'a kɛcogo man ɲi olu de fana bɛ gouvernement jateminɛ kosɛbɛ a ka baarakɛlenw na ni fili bɛ min ka baara la u bɛ se k'o wele k'o ɲininka o dalakan na fili bɛ yɔrɔ min na i ka n'o ɲɛfɔ awɔ i bɛ n'a ɲɛfɔ bien u ka ɲɔgɔn ye voilà maintenant sariyakisɛ 75 ko kumabulon k'a cira k'a kɛ 2 ye wasabulon n'o ye assemblée ani Sénat
fɔlɔ assemblée dɔrɔn de kun don nka sisan a kɛra sénat ani assemblée maintenant ko u ka ɲɔgɔn ye o la so fila ninnu ka ɲɔgɔn ye k'a bɛ kɛ assemblée ɲɛmɔgɔ kan ka kɛ yen ani sénat ɲɛmɔgɔ danga kan ka kɛ yen nɔ ko maa minnu bɛ assemblée kɔnɔ k'olu tɔgɔ ye ko député n'o ye wasadenw ye wa ko olu sugandilen don san 5 wa olu bɛ sugandi tilennenya kan o ye jumɛn ye i bɛ t'i tɛgɛ da a tigi kɔrɔ ko n ye kala ta nin ye a ka kɛ wasaden ye voilà o ye olu sugandi cogo ye maintenant maliyɛn minnu sigilen don kɔ kan olu yɛrɛ fana bɛ ye a kɔnɔna na député ninnu na kɔni maliyɛn minnu bɛ kɔ kan voilà donc u ka waati ye san 5 de les Maliens de l'extérieur sont représentés à l'Assemblée nationale selon les modalités définies par la loi donc mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan olu fana bɛ kan ka ye a kɔnɔ nka sariya de bɛ olu bɛ ye a kɔnɔ cogoya min na sariya de bɛ o jaratigɛ maa minnu bɛ sénat kɔnɔ olu bɛ wele ko sénateur wa ko olu mɔgɔ 4 o mɔgɔ 4 ko 3 o bɛ sugandi ni sugandilikɛla baw ye n'a bɛ fɔ ma grand électeur de b'olu sigi o kɔrɔ ye jumɛn ye dugutigiw tɛ jama de ko fɔ maire minnu bɛ commune kɔnɔ ani conseiller o tɛ donc olu bɛ mɔgɔ minnu sugandi olu de caman bɛ kɛ sénat kɔnɔ mɔgɔ 4 o mɔgɔ 4 mɔgɔ 3 sugandilen don o mɔgɔ ninnu fɛ dugutigiw ni yɔrɔtigi ninnu fɛ k'o bila sénat kɔnɔ a tɔ kelen o ye an ka seko ni dɔnko an ka danbe tigilamɔgɔw o ye olu ye voilà olu fana ka waati ko ye san 5 ye n'o y'u ka mandat ye mɔgɔ si tɛ se ka kɛ député ka tila ka kɛ sénateur ye o waati kelen donc i tɛ se ka fila kɛ i bɛ kɛ sénateur ye ou bien i bɛ kɛ député ye voilà i tɛ se ka kɛ sénateur ye ka tila ka kɛ député o waati kelen o tɛ bɛn n'i ye sénateur ye i tɛ kɛ député n'i ye député ye i tɛ kɛ sénateur ye wa ko sariya de bɛna ta min bɛ député o sugandi cogo u ka kalafili kɛcogo min b'o yira ani sénateur ka kalafili kɛcogo ani sénateur sugandi cogo min bɛ o yira ko sariya de fana bɛna ta min bɛ walasa i ka se ka kɛ cɛbɔ ye sénateuriya la walima députéya la sariya de bɛna ta k'o yira n'i bɛ nin lahala la i tɛ se ka k'a ye n'i bɛ nin lahala la i bɛ se ka k'a ye sariya de bɛna ta k'o fana yira wa ko sariya de bɛ ta ka tanga min bɛ da o kan u tanga ka bɔ fɛn camanw ma n'o y'u ka indemnitéw ye sariya de bɛna ta ani u ni fɛn minnu ka kan sariya de bɛ ta k'o yira a kɛra sénateur ye walima i kɛra député ye wa ko u kɛlen kɔfɛ ka baara ta tile 30 kɔnɔna na u kɛlen kɔ ka baara ta tile 30 kɔnɔ u ka kan ka u ka tiɲɛ bɛɛ lajɛlen fana kɛ sɛbɛn ye ka t'o da cour des comptes ɲɛkɔrɔ i n'a fɔ ministre ni président b'a kɛ cogoya min na wa o la cour des comptes ɲɛmɔgɔ bɛ jamana kɔnɔdenw labɔ o kalama wa san o san o bɛ kurakuraya k'a lajɛ n'a sɔrɔ suɲɛni ma kɛ a la député walima sénateur tanga briefing b'u kan n'u b'u ka baara hokumu dɔrɔn de kɔnɔna na n'u y'u ka ɲɔgɔn ye u ye o kɔfɛ n'u ye fɛn kɛ fɛn min tɛ bɛn u bɛ se ka kiiri u bɛ se ka minɛ o tɛ n'u nɔ yera sariya sɔsɔ la walima kojugu la min datuguli bɛ a daminɛ san 1 ka tɛmɛ n'a ka ca ni san 1 quoi a bɛ daminɛ san 1 ka taa o tɛ ko o la ministre de la justice o bɛ sɛbɛnni kɛ walasa k'a tigilamɔgɔ ka députéya jɔyɔrɔ k'o bosi a la k'a bila kiiri ka bolo kan o sɛbɛnni de la justice fana député walima sénateur min n'ale jigira ka bɔ baara la a bɛ nɔna bila o la sariya de fana bɛ o nɔna bila cogo fana yira maintenant n'i donna assemblée kɔnɔ i kɛra député walima i kɛra sénateur ye n'i donna sénat la ou bien assemblée la ni jɛkulu min tɔgɔ ye walima ni dugu min parti min tɔgɔ ye n'i y'o parti janfa i bɛ bɔ députéya la mɔgɔ wɛrɛ bɛ bila i nɔ la donc ka don ni adama ye ka taa yɛlɛma ka taa RPM na o banna pewu i n'a fɔ fɔlɔ tun bɛ to ka min kɛ fɔlɔ u tun bɛ to ka min kɛ u bɛ wari d'u ma $50,000 u yɛrɛ sɔrɔ ko député prix ye $50,000 ye donc o banna la constitution ko k'o tɛ bɛn maintenant a so tɔgɔ bɛ labaara cogo di ni tun ye so in sariyaw ye a bɛ labaara cogo di assemblée ani sénat k'u bɛ sigiw kɛ siɲɛ 2 san kɔnɔ sigi fɔlɔ o bɛ kɛ octobre kalo tɛnɛ fɔlɔ n'a bɛ baara octobre kalo tɛnɛ fɔlɔ n'a bɛ baara sigi fɔlɔ bɛ k'o la a sigi kuntagala tɛ se ka janya ka tɛmɛ tile 75 kan sigi filanan o bɛ kɛ avril kalo tile fɔlɔ n'o fana bɛ baara lundi fɔlɔ n'o bɛ baara n'a lundi ti baara o ko tɛ mais n'a bɛ baara
donc octobre kalo tɛnɛn fɔlɔ ani avril kalo tɛnɛn fɔlɔ n'a bɛ baara o fana tɛ se ka janya ka tɛmɛ tile 90 o kan o sigi ko kɔfɛ k'u bɛ se ka sigi telimanw kɛ n'a bɛ f'o ma ko session extraordinaire jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se k'o laɲini walima assemblée ou bien sénat mɔgɔw olu bɛ se k'o laɲini ko ka sigi teliman kɛ walasa ka kuma kamanagan ko dɔ kan donc ni kamanagan ko bɛ a bɛ n'a fɔ ni kamanagan ko bɛ diɲɛ kɔnɔ conseil de sécurité bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na ni kamanagan ko fana bɛ jamana kɔnɔ députés ni sénateurs fana bɛ se ka wele k'u ka sigi telimanw k'o labɛn voilà. Donc ko o sigi ninnu na a datuguli ni a dayɛlɛli k'o bɛ kɛ o gafe jamana ɲɛmɔgɔ de b'o bila donc jamana ɲɛmɔgɔ de b'o sɛbɛn yira a bɛ dayɛlɛ nin na a bɛ datugu nin na député walima sénateur u diyagoyalen don u sen ka ye u ka sigi ninnu baara la diyagoya de don n'a ma y'a la wa ɲangili bɛ se ka ta u kama oui donc ko so kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka sariya de bɛ a yɛrɛ bolo n'o a bɛ labaara ni min ye n'o ye règlement intérieur n'a y'u diya u bɛ se k'a fɔ ko lundi o lundi u bɛ faso danfini dɔ ka na walima vendredi o vendredi u bɛ forokiya dɔ ka na u yɛrɛ de bɛ bɛn n'o ye n'a y'u diya min ka kɔrɔ ni bɛɛ ye o de bɛ k'u ka so ɲɛmɔgɔ ye n'a y'u diya min ka dɔgɔ ni bɛɛ ye o de bɛ kɛ so ɲɛmɔgɔ ye assemblée tɛ se k'a fɔ ko sénat ka nin kɛ ɲɛmɔgɔ ye sénat tɛ se k'a fɔ ko nin ka kɛ assemblée ɲɛmɔgɔ tɛ se ka kɛ sénat t'a da don assemblée ka baara kɛcogo la assemblée t'a da don sénat fana ka baara kɛcogo la o tɛ bɛn voilà. Assemblée ɲɛmɔgɔ walima sénat ɲɛmɔgɔ n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye i bɛ yen de mandat bɛɛ a mandat ye san 5 de donc i bɛ k'a ye san 5 de voilà bon assemblée ɲɛmɔgɔ walima sénat ɲɛmɔgɔ u bɛ se ka gɛn ka b'u ka baara fana na n'a sɔrɔ t'u ka baara jɔyɔrɔ fɛ u bɛ se ka gɛn ka bɔ yen awɔ ni sénat ɲɛmɔgɔ walima assemblée ɲɛmɔgɔ so in kelen-kelenna bɛɛ ni min ɲɛmɔgɔ tɛ k'a ka baara kɛ k'a ɲɛ il faut que mɔgɔ saba o mɔgɔ saba mɔgɔ fila k'a sɛbɛntiya ni assemblée kɔnɔna don ni mɔgɔ 150 de bɛ ni mɔgɔ 100 sɔnna ma k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ tɛ k'a ka baara kɛ k'a ɲɛ u bɛ ɲɛmɔgɔ bɔ a place la ka ɲɛmɔgɔ wɛrɛ sugandi k'a bila donc o bɛ bɛn donc o min ye ɲɛmɔgɔ bɔli fanga la mɔgɔ saba o mɔgɔ saba mɔgɔ naani k'a fɔ mɔgɔ fila k'a fɔ dɔrɔn ko an sɔnna ma a ka bɔ fanga la a bɛ bɔ yen nɔ donc n'a bɔra yen nɔ ɲɛmɔgɔ kura o sugandili o bɛ sigi sen kan o so in de kɔnɔ misala ni assemblée de y'a ka ɲɛmɔgɔ bɔ yen sénat tɛ se k'a fɔ k'a y'a ka ɲɛmɔgɔ don nin wagati kɔnɔ o tɛ se ka kɛ voilà et puis so in fila bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ye minnu bɛ kɛ a bɛ forobaya de bɛɛ bɛ bɔ a kalama voilà a compte rendu fana bɛ kɛ journal officiel la a bɛ kɛ jamana jabaranin so kan donc an bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔnin ka fɔ an bɛ taa ɲɛfɛ a yɔrɔ minnu bɛ n'o jamana kɔnɔdenw mago b'o la kosɛbɛ kosɛbɛ donc an bɛna se minnu bɛ kiiritigiw ye u y'a yira k'a fɔ kiiribulon n'o ye kiiribulonbaw ye n'o ye cour suprême sariyabulon n'o ye cour constitutionnelle ye cour des comptes ani mali tribunaux ko olu ka baara président ka fanga t'u kan députés ka fanga t'u kan olu bɛ yen u yɛrɛ ye u ka baara kɛ a kan ka kɛ kɛcogo minnu na voilà donc o de ɲɛfɔlen don o la wa ko kiiriw bɛ kɛ malidenw de fana tɔgɔ la kiiri tɛ kɛ mɔgɔ tɔgɔ la dɛ a bɛ kɛ malidenw de tɔgɔ la malidenw ye sariya minnu sigi a bɛ kɛ o de kɔnɔna na maintenant ko magistrats u tɛ se ka b'u place fana na bon ko n'a jate nana k'a ye ko fili y'u sɔrɔ u ka baaraw kɛcogo la u yɛrɛ ka sariyaso de bɛ olu kiiriw tigɛcogo ɲɛdɔn kosɛbɛ voilà o ye magistrats ta fanfɛla ye donc an bɛna cour constitutionnelle la ko cour constitutionnelle ale ye sariya sun bulon de ye sariya sun bɛ bulon min kɔnɔ o de ye cour constitutionnelle ye a ka baara ye ka sariyaw de kiiri k'a lajɛ n'a bɛ bɛn ni jamana sariya sun ye walima n'a tɛ bɛn n'a ye olu tɛ mɔgɔ kiiri dɛ olu bɛ sariyaw de kiiri ni sariya min bɛ ka ta a bɛ bɛn ni jamana sariya ye walima a tɛ bɛn n'a ye n'a bɛ bɛn n'a ye salam a bɛ tɛmɛ n'a tɛ bɛn n'a ye a tɛ tɛmɛ cour constitutionnelle ka baara ye o ye ale de fana ye baarakɛyɔrɔ ye min bɛ jamana cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ ani jamana foroba baaraw k'olu kɛcogo ɲɛnama k'o labɛn cour constitutionnelle ko mɔgɔ kɔnɔnɔ de b'a kɔnɔ a mɔgɔ kɔnɔnɔ bɛ wele ko kankɔrɔsigiw o yamaruyalen don ni san 7 baara de n'a bɛ f'o ma ko 7 ans de mandat wa k'a tɛ kurakuraya fana non ka mandat tɛ kurakuraya ni 7 ans banna o y'a bannen a tɛ renouveler ko a mɔgɔ kɔnɔntɔn k'u bɛ sugandi ni sugandi cogo de la jamana ɲɛmɔgɔ ale bɛ mɔgɔ 2 di assemblée ɲɛmɔgɔ bɛ mɔgɔ 1 di sénat ɲɛmɔgɔ bɛ mɔgɔ 1 di magistrats bɛ mɔgɔ 2 di avocats bɛ mɔgɔ 1 di ani kiiri kalanyɔrɔba minnu bɛ yen kiiri kalanyɔrɔba minnu bɛ yen foroba kiiri de ko don droit public k'olu fana bɛ mɔgɔ 2 di
donc président fila avocat o kelen maître fila o yɛrɛ joli fɔlɔ o ti 6 ye sénat kelen 7 assemblée kelen 8 ani avocat o kelen 9 voilà an bi tɛmɛ donc ko cour constitutionnel ɲɛmɔgɔ bɛ sugandi tɔ ninnu de fɛ u yɛrɛ de b'u ka ɲɛmɔgɔ fana sugandi donc ni balina ko ye ɲɛmɔgɔ sɔrɔ walima n'a fatura min ka kɔrɔ ni bɛɛ ye o de bɛ na ɲɛmɔgɔya la olu ta mɔgɔ 9 in na min ka kɔrɔ ni bɛɛ ye ni ɲɛmɔgɔ tɛ yen o de bɛ na ɲɛmɔgɔya la misala ni cour constitutionnel ko an ka karisa kɛ ɲɛmɔgɔ ye parce que ale ka diplôme ka bon bɛɛ ta ye donc n'ale tɛ yen don min na u b'a jateminɛ u mɔgɔ tɔw la min ka kɔrɔ ni bɛɛ ye o de bɛ na ɲɛmɔgɔya la voilà maintenant ni cour constitutionnel mɔgɔ dɔ banna walima n'a tigilamɔgɔ bɔra baara la n'a ye baara bila n'a démissionné la o tɛ mɔgɔ min ta démissionné la olu de bɛ dɔ wɛrɛ sugandi misala ni président de ta démissionné la walima n'a fatura président ka kelen ka démissionné bɛ n'a fatura président de bɛ yamaruya ka kelen wɛrɛ sugandi k'o di n'a sɔrɔ avocat ye min sugandi n'o de jigira ka bɔ baara la avocat bɛ dɔ wɛrɛ sugandi président tɛ avocat ta sugandi o nɔ la avocat tɛ président ta sugandi a nɔ la min fatura min ka côté la o b'a ka mɔgɔ sugandi ka na n'o ye voilà sariya fɛn fɛn bɛ ta n'o bɛ jamana sariya sun ɲɛfɔ n'o ye loi organique cour constitutionnelle kan ka bɔ o bɛɛ lajɛlen kalama yan'o labaarali ka daminɛ assemblée kɔnɔna sariya n'o y'a ka règlement intérieur ye ani ani sénat fana ta cour constitutionnelle kan ka bɔ o bɛɛ lajɛlen fana kalama yanni a baara ka daminɛ voilà donc o ye cour constitutionnelle kan ka se ka baara minnu kɛ cour constitutionnelle de fana kalafili minnu bɛ kɛ olu labɛnko ɲuman ani an bɛ sariya fɛ ani an t'a fɛ o labɛnko ɲuman cour constitutionnelle de jɔlen don ni o ye ani président kalafili olu bɛɛ lajɛlen jaabi tɛ tɛmɛ min kan cour constitutionnelle de fana bɛ o bɔ maintenant ni muruti kɛra ka ɲɛsin yɔrɔ min kalafili fana ma cour constitutionnelle de fana bɛ i jija o fana labɛnko ɲuman na voilà an bɛ tɛmɛ an bɛ taa ɲɛfɛ bon ko sariya fana bɛ ta cour constitutionnelle mɔgɔw fana ni fɛn minnu ka kan ko o yira o la o mana bɔ yen an bɛ taa cour des comptes cour des comptes ye musaka bulon ye a fana kirilama ale ye kiri ye min bɛ jamana nafolo olu don yɔrɔ n'u bɔ yɔrɔ k'o kiiri ale ka baara de y'o ye cour constitutionnelle ta kun ye ka kiiriw ka jamana sariyaw de jateminɛ min bɛ bɛn ni jamana ye ani min tɛ bɛn n'a ye maintenant cour des comptes ye ka jamana nafolow de jateminɛ min bɛ donla yɔrɔ min na a n'a bɔra yɔrɔ min na k'o lajɛ n'o bɛ bɛn walima ni o tɛ bɛn o ye vérificateur général fana tɛ kelen ye o tɛ kelen ye cour des comptes ye a damana cakɛda ye min donna a la ale de fana bɛ sariyalama de don a ka sariyaw de b'a bolo wa ale de fana bɛ jamana musakakow fana jateminɛ kosɛbɛ voilà donc ko cour des comptes président walima ministre ko u bɛ u ka tiɲɛw kɛ sɛbɛn ani députéw k'a kɛ sɛbɛn ka taa di u ma ko cour des comptes a bɛ se ka jateminɛ kɛ n'a bɔra kalama ko jamana nafolo walima nafolo dora fɛn min da fɛ o ye matière ye denni ye a nafolo jɛ yɛrɛ ni ale de b'o bɛɛ labaara cogo jateminɛ ni fili yera la walima ni yuruguyurugu ko dɔ yera la a bɛ se ka ɲangili bere ta ka ɲɛsin o tigilamɔgɔw fana ma ko cour des comptes a bɛ se ka a yɛrɛ k'a laɲini ka sɛgɛsɛgɛli boloda a yɛrɛ bɛ se ka n'a y'a ja a yɛrɛ bɛ wuli ka sɛgɛsɛgɛli boloda jamana musakako kan walima président b'a laɲini a ka sɛgɛsɛgɛli boloda walima assemblée sénat ou bien assemblée olu ɲɛmɔgɔ b'a laɲini a ka sɛgɛsɛgɛli boloda parti politiques ka musaka ale de b'o fana jateminɛ cour des comptes de ka baara ye o bɛɛ lajɛlen voilà ko cour des comptes ɲɛmɔgɔ président de fana bɛ o sugandi décret de bɛ bɔ président bɛ o yira ni ne kan ka kɛ a ɲɛmɔgɔ ye o bɛ kɛ ni magistraw fana ka awɔ ye voilà ni magistraw sɔnna donc an bɛ taa ɲɛfɛ halisa conseil économique bon an ti kumaba fɔ o kan o y'a yira min ye Mali yɛrɛ fana kɛcogo ye ko Mali dugukolo labɛnnen don labɛn cogo la ka fanga cɛ bɔ ani ka adamadenw bɛɛ tolen bɔ yɔrɔ kelen misalila adamadenw ka firi yɔrɔ kelen ko k'o dabila
misala bɛɛ kana na Bamako oui mais ni ye Mali yɛrɛ maracogo lajɛ Mali maracogo b'a yira de ko bɛɛ kana Bamako courant ko basigilen don Bamako de dɔɔni baarakɛyɔrɔba bɛɛ bɛ Bamako de passeport bɛɛ bɛ dilan Bamako de Mali fɛn bɛɛ ye Bamako de donc ni bɛɛ la kelen bɛɛ yan a bɛɛ yan hali EZO concours yan'u ka cari bɛɛ ta ka kɛ i ka région na o ma kɛ o y'o kɛ o bɛ kɛ Bamako yan ni bɛɛ ma na bɛɛ bɛ taa min bɛɛ bɛ na yan i ɲɛ b'a la an bɛ ka kuma o de fɔ ten dɔrɔn oui voilà a kumaw n'an ka jamana tiɲɛw tɛ kelen ye ko jamana tilan-tilannen don ka kɛ cakɛda baarakɛyɔrɔba minnu ye ani dugubaw k'olu bɛ jamana yɛrɛ de fana ko fɔ olu bɛ jamana de fana yira maintenant u kumana an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw kan u y'a yira k'a fɔ ko olu mɔgɔw de ye seko ani dɔnko a kɔlɔsibaga ye olu de ye an ka sigi ani ka kɛlɛw kunbɛn ko u sen dolen don o la kosɛbɛ wa ko sariya de bɛna ta u b'u da don jamana kow la cogoya minnu na sariya de bɛna ta k'o fana jaratigɛ o dɔrɔn de fɔra olu ta la farafinna ka kelenya sariya kisɛ 180 de bɛ kungo kan ko Mali bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔnya kɛ ni jamana bɛɛ ye a bɛ se ka fara jamanaw fana kan hali n'a sɔrɔ o bɛ dankari Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya la walima n'a bɛ dankari a bɛɛ lajɛlen na donc Mali labɛnnen don ka a yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya k'a yɔrɔ dɔ ye k'a to yen walima k'a bɛɛ ye k'a to yen walasa farafinna ka kelenya o ka sinsin o yɔrɔ de fɔra unité africaine na maintenant min ye diɲɛ ka bɛnkanw ye ko jamana ɲɛmɔgɔ ale de bɛ bɛnkan ninnu ale de b'olu kumaɲɔgɔnya wa a kunnafonilen don kumaɲɔgɔnya fɛn fɛn bɛ kɛ o bɛnkanko la a kunnafonilen don o bɛɛ lajɛlen na wa u bɛ labaara n'a sɔrɔ ale ye a sɛbɛnciya ko a sɔnn'a ma k'i tɛgɛ bila sɛbɛn na sɛbɛn fɛn fɛn bɛ tali kɛ bɛn kan min bɛ tali kɛ sanni feere kan min bɛ tali kɛ diɲɛ tɔnw kan min bɛ tali kɛ adamadenw ka adamadenya yɛrɛ kunnafoniw kan ani min bɛ tali kɛ nafoloko la ko ni jamana ɲɛmɔgɔ ye olu seereya ka ban ko cakɛda bɛ sigi min b'i janto olu la kosɛbɛ wa ko a bɛnkan sɛbɛnw u bɛ baara daminɛ n'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye a tɛgɛ nɔ bila wa cour constitutionnelle fana kan ka bɔ o bɛɛ lajɛlen kalama k'a lajɛ n'a sariyaw bɛ bɛn ni jamana sariya ye walima n'a tɛ bɛn n'a ye o de fana ale ka baara dɔ ye maintenant n'o ye jamana ka falenni don jamana sariya la ko ka jamana sariya falen walima ka yɛlɛma don a kɔnɔ ko o miirina bɛ ta président ani assemblée ou bien sénat ɲɛmɔgɔw o miirina bɛ olu de bolo président assemblée ani sénat ɲɛmɔgɔw olu de bɛ se ka miirina ta yɛlɛma ka don jamana sariya la o kɔrɔ ye mun ye militaires tɛ se ka na n'a ye parti politiques tɛ se ka na n'a ye gouvernement tɛ se ka constitution falen a falenni bɛ président ani assemblée ɲɛmɔgɔ ninnu a falenni bɛ olu de bolo maintenant jamana sariya falenni sɔn bɛ k'a ma n'a sɔrɔ so in fila bɛɛ lajɛlen mɔgɔ saba o mɔgɔ fila ko k'an bɛ sɔn a ma a ka falen assemblée kɔnɔ mɔgɔ saba o mɔgɔ fila ka sɔn sénat kɔnɔ mɔgɔ saba o mɔgɔ fila ka sɔn donc falenni bɛ se ka kɛ o la wa ko yɛlɛma fɛn fɛn mana don jamana sariya la a yɛlɛma tɛ labaara abada f'a ka sɔrɔ kalaka fila ye jamana kɔnɔdenw fɛ n'o ye référendum ye an sɔnna walima an ma sɔn misali la n'u ko bɔ ko an bɛna Bamako fara tɛmɛsira tɛ yen ni yɔrɔ min mɛnɛna sapeur pompier tɛ se ka se yen nɔ joona siyɔrɔko bɛ yen an dun y'a ye Segu ye yɔrɔ min lafiyalen don an bɛ se ka jamana faaba yɛlɛma ka taa Segu jamana ɲɛmɔgɔ mana o miirina ta ani assemblée mɔgɔw n'u y'o voté ni sɔn kɛra o ma faaba bɛ bɔ Bamako a bɛ taa Segu aéroport kuraw bɛ jɔ yen nɔ gidɔrɔnbaw bɛ jɔ yen ministère bɛ jɔ yen nɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen nɔ o la ni président bɛ na président tɛna Bamako bilen ka sɔrɔ ka convoi wuli ka taa Segu président bɛ wuli aéroport international min bɛ Segu président bɛ taa yen de voilà maintenant ko wulikajɔ fɛn o fɛn bɛ ta ka jamana sariya falen walima ka yɛlɛma don a la ni o yɛlɛma bɛ dankari jamana ka jamanaya la o tɛ bɛn n'a bɛ dankari laïcité la o tɛ bɛn n'a bɛ dankari président ka mandat la k'o fana tɛ bɛn n'a bɛ dankari multipartisme la o kɔrɔ ye min ka partiw caya n'a bɛ dankari o la o fana tɛ bɛn an dun tun ko ko ka dɔ bɔ partiw caya la mais constitution tɛ se ka yɛlɛma walasa ka dɔ bɔ partiw caya la o tɛ bɛn laïcité ko constitution tɛ se ka falen o fana kama voilà a kuma ka ca dɔɔni mais fɛrɛ kun kan ka ta ka parti politique fana jate minɛ ni constitution tɛ se ka falen a kan mais mun fana b'a to partiw fana tɛ caya voilà
Maintenant, il y a faire keren na no est des dispositions particulières faire keren ou ko Mali kono jamana fanga fen fen be Mali kono ka be la jelen be sin constitution de camp wa ko jamana kono deun ko lu be se ka jamana sosoke no est désobéissance civile e ka muruti barawma uti jamana bunyeble muna wala saka jamana to aka jamana ya dambe kono nana na soro président me fait 6 ans ka jamana ke dictature ou bien kanani royaume Mali on be se ka fo bon ante beni ante son dictature ma fanga beka ke ekele bolo ante soma donc bara foi teke abina fo wakati do la désobéissance civile kera bara kunteka ke pour que ibeka ka se ka ta ko coup d'état no e ka fanga jaso ko o e wale malien de onte ya famima wa wale min fana do ko jugure do ka nyeshin jamana kono do ma ko wale fen kera yani ni constitution yani a voter li che ko ya fabeke o bela jelemani amnistie benkan ye amnistie assemblée be vote de ke ka ira ko nyangini min be ka nyeshin coup d'état kela wa ambe ya fama wali mante ya fama o ma ke folo o ango ko o bela jelen ko e barate taka nyeshin oluma donc filibola ko sebe frontière fauna o ya ira ko ni constitution temena ka soro député munu be barala olu be tuka barala fa ka soro na be dankari o ka fauna walma nu ka bara se ka blani sharia ye chageda fembe a chageda bela jelembe aka barake yani chageda kura ka sigi maintenant ko ni constitution temena dron haute cour de justice ka bara be ban o dombe awo parce que constitution courant était haute cour de justice au tala donc haute cour de justice be constitution courant là ni constitution courant maintenant donc soba menyeshin no kirima obebo epeo oui disposition finale fin rete min ko charia kise kemen an bigono no ni kele ko ni constitution courant inflane ko kala de be filai na ye jama famba soro nu jama famba ko awo ko avec jamana charia sunye ni jama famba ko ayi o ya bane donc constitution courant barabekeni oui constitution bella jele nyafole inflane ka pam voilà alsa ka fo yana ka ko an me constitution go kuma la pour que wala ni famille be se ka soro ala tugamna bamananga na pour que mo chama ma do ni fenye ni parce que quand we vle akuma ka cha o fana an la nyeni do même si ni dogogun anasi be nyo soro walambulo la ni ame walambulo fana kalani do kana constitution nyefo bamananga na o fana kalando do ni ne kuma mulo ka di awma mais sonu che la nyeni do mana ke Aziz Bolo be tabolo me Aziz Bolo ka se wo nyefo pour que nyemo fana be se ka famille ko la tugamna ka di jamana kono do son anga se référendum ma oui nona Aziz donc ni tunye beka iyereye akono adamani barade do ani filite ban an fana ye jatemine minnu fana kala na droit campagne kono an fana bo fo oui tene do de constitution kura ka danye malion ya la nyini mais o ta ira ka fo ka ro beka danye de oui wa solution min fana ba la na ni constitution temana ka yoro do corriger amena kuma fana ka donc amani ni mogo fe mogo ka chari wala sa beki yere ya kono voilà bela jelen foleno OK foli ani tanuka di demesibi jabarani flobora bela jelema malikono adi maliko ka fo ko dogo ani Aziz Traoré be nyogo soro anga demesibi ga wala mlo na pour que kalom se ka ke kauna chugamina mais ni kuna foni mun fana ka di jamana kono duma amena sigi ami wala ko la pour que awu se ko famnya chugamina anyori jatemine bi constitution na kana kasira wala ke ga di awu ma bamana na pour que awu so o famnya tugamina baram bela jelen kun kolo selendo anga nyama Fedrissa Diallo ka wakati sma ga dama lazeni sisugo ka ni jani faranyonga pour que awu se ani Aziz kuma kan so tugamina ani jala olo Shaka Traoré ne wa fo ala gambe jen wati wure demesibiga jabaranu sanfɛ